kuntigi ye n'o ye Basiru Joma Jakar Faye jelen ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma koyi farafina farajɛla diɲɛ fantan naani bamanjɔlen juga wale kaba kulɛne ka ngara dali min daminɛ nin ye u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min Mali yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan ye min ye Ablaye Diop ye ale kan ka kuma ta cɛncɛn fo ka jamanaw olu kɛnɛ ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka ɲɛsin bamanjɔlen juga wale kabaw ma ani hakilinaba min b'a la a na o da maaw tulo kan Guinée équatoriale kaw fɛ Pape Léon 14 ale sera yen kunungo nin bɛna na k'a ka munumunu salo kuncɛli ye farafinakaw fɛ yen a nalen a taara Algérie bɔra k'i kunda min ye Cameroun kan Cameroun sa a bɔra de sa ka na i kunda Guinée équatoriale k'a ka ko bɛna na kuncɛ o la sa min ye Guinée équatoriale jamanakuntigi ye n'o ye Théodore Obiangema Nguesama Basogo ye ale yɛrɛ y'a kunbɛn maa min bɛ fanga la kabini san 1979 san fo ka na se bi ma min ye Pape ye k'a kan ka jo sariyaw la sabatiliko kumaw fɔ k'a sɔrɔ min ye Guinée équatoriale ye ale jatelen no jamanaw fɛ jamana 500 u bɛna ko olu de kɔni y'o de degun sɔrɔ ko in kɔnɔna ko a ma ban fana sabula halisa bɛɛ sigilen no ka ninnu lajɛ hali n'o y'a sɔrɔ ko kunun sɔrɔ sa Trump y'a yira sa k'a fɔ ko kɛlɛban ni marifaci jɔli ko k'o kɛ damadɔnbali ye nin waati in na fɔlɔ kumaw kɔni bɛ senna u ni Irankaw ni ɲɔgɔn cɛ Islamabad Pakistan ale faba kɔnɔna na kɛlɛ min bɛ ka kɛ sa min ye kunungo ye a yira sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye a y'a yira sa ko min ye kɛlɛ kɔni banni o mɔnɔbɔli k'o ye jagoya ye Donald Trump y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛ kan ka sigi sen kan yaasa kɛlɛ marifaci jɔli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko ka o lajɛ ko nin waati in na min na marifa tɛ ka ci kɛlɛ jɔlen k'olu kɔni ka mugusow fa k'u ka minɛnw labɛn ko b'a dɔn k'a fɔ ko Iran fana y'o ɲɔgɔnna kelen de kɛ ko nka k'a man ka bi maa sigi ka kɛlɛkɛminɛn bɔ a nɔ na k'a fɔ k'i bɛ taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ tuguni ko yanni bɛnkan jɔnjɔn o ka sɔrɔ Japonkaw olu tun kɛlen ka degun min don marifa feereli la u ka jamana kɔnɔ k'u y'o wuli min ye diɲɛ kɛlɛba filanan o kɛlen kɔfɛ a kun yira la sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ dɔ kun sigira Japonkaw fɛ olu kun ko k'u tɛ marifa feere tuguni nka u y'a yira sa k'a fɔ ko waati dɔ kuma sera diɲɛ bɛɛ bɛ k'a feere cogo min u yɛrɛ bɛ don marifa feere la ten wa gɛlɛya minnu tun bɛ marifa sɔrɔli fana na u bɛna o sɔnɔgɔyaw kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko ma minisiri min bɛ yen n'o bɛ baara ko kunna États-Unis kaw fɛ yen n'o ye Lori Chavez Deremer ye ale y'a yira sa k'a bɛ walan sɛbɛn ka bɔ Donald Trump ka gouvernement kɔnɔna na maa kofɔlen kɔni y'a ka sɛbɛn ci ka taa u ka Maison Blanche la k'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ nɔminɛliw b'a nɔfɛ sabula k'a ye baara min kɛ k'a kɛcogo ma ɲɛ kalo 13 a y'o min ka gouvernement kɔnɔna na k'a ka baara a ma ngolo sen fa maa minnu bɛ sa n'olu ye tunkarankew ye ko min ye 7,900 ɲɔgɔn ko o de fatura sango wulikajɔw olu kɔnɔna na ani san 2024 kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sango de ta cayara kosɛbɛ sango ta o de dɔgɔyara kosɛbɛ sabula min ye san 2024 ye maa 9,200 o de kɔni kun fatura maa minnu b'a fɔ k'u bɛ taa tunga la ka taa u dayirimɛw ɲini jamana wɛrɛ mun b'o la bi diɲɛ seleke naani a fɔ sa ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan u bɛ bɔ jamana minnu na baara min bɛ se ka d'u ma ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sigi sen kan baara ka kɛ jɛlenya yɛrɛ la a ka bɔ jamana minnu bɛ yen k'olu bɛ u minɛ ka musaka d'olu ma jamana min bɛ se k'u kunbɛn walima k'u bali ka da olu dɔrɔn ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa tunga la fɛɛrɛ ka siri baara jɔnjɔn bɛ se ka d'u ma u faso la cogo min na mun bɛ se k'u ŋunanfan o ka fisa ka jamanaw bila ka bila u nɔfɛ i n'a fɔ ko min ye polisiya baaraw k'olu kɛ ka sogolo ɲɛnajɛ ndolanci o soba kɔnɔna na kunungo maa min gagné kalata la n'o ye tɔn ɲɛmaaya kalata ye Moazu Sise n'u b'a wele ko Baba Sise ale n'a ka tɔndenw maakuraw olu kɔni taara sa Fédération Malienne de Football la ka taa yɔrɔ lajɛ baara a latɛmɛna u ma kɛnɛ in kan ye min ye Fédération Secrétaire Général ye n'o ye Sidibekayi Magasa ye ale y'u bisimila ka don n'u ye womisɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yiru la min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu kan se ka sigi sen kan u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ k'o ɲɛf'u ye kɛnɛ ka Kɛba Jalo tun bɛ yen ale ye min sɔrɔ président ka kuma la an ka jɛ ka o lamɛn n'o ye Moazu Baba Sise ye. Yan sera yan pour que ka baara daminɛ officiellement élection ɲuman tɛmɛna ala ye mɔgɔw ka danaya d'an kan ni ka jama pour que an ka se ka Mali balontan lataa ɲɛ hali bi ka Mali balontan développer et o sen fɛ an yi nana bi pour que an ka dɔn baara bɛna boloda cogo min secrétaire général ka ɲɛfɔli k'an ye fɛn minnu bɛ fédération kɔnɔ bi ka taa administration kunda ka taa baarakɛlaw minnu b'a nɔfɛ ka taa musaka kunda ka taa compétition kunda ka taa sariya kunda donc an tɛmɛna an y'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ o sen fɛ n ye laɲini kɛ ka
gafe dɔw fana sɔrɔ u bolo n'o di sewuju ma u k'olu labɛn ka di yan donc o kɔfɛ an ye donna ka mɔgɔw fo an ye bureau bɛɛ visiter o sen fɛ an sera ka kuma mɔgɔw fɛ ka u rassurer ka f'u ɲɛna ko an nana baara kama o baara in an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ inchallah donc an bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔw ye o ye mɔgɔw ka u muɲu mɔgɔw k'u muɲu ka baara kɛcogo lajɛ ka baara lajɛ baara mun don c'est pas tile fila baara tɛ a baara tɛ se ka ye sinikɛnɛ dɔrɔn mais actes de bɛ poser mun b'a yira u la ko yɛlɛma bɛ ka don kow la mun b'a yira u la ko ninnu actes minnu poselen filɛ nin ye olu résultat kalo damadɔ san damadɔ aw bɛ na ye kɔnɔ donc o de ye n bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye u ka muɲu u ka an lajɛ baara la u k'an critiquer ni mun ma ɲɛ u ka an fo fana ni minnu bɛ ka ɲɛ pour que ɲɔgɔn fɛ an ka se ka bɛn an ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka se ka Mali balontan lase yɔrɔ la a ma deli ka se yɔrɔ. Mwazu Baba Sise, Fédération Malienne de Football a Nyamakura, o bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya mun dira ma Ana Jara Fala Keta ni ne yɛrɛ Kasim Traoré fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman k'an ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma